jamanakuntigi sugantilen Donald Trump ka sebaaya sɔrɔ laseli kalafilidenw wula fɛ. Anw bɛna fɛn bɛɛ labɛn anw ka jamana kɔnɔ ani anw donna tariku kɔnɔ kun kelen kama bi su in na ani o kun bɛna kɛ nin yɛrɛ de ye. Jamanakuntigi sugandilen Donald Trump ka laɲini fɔlɔ ye tungalatagalaw ka koɲa ɲɛnabɔli de ye. Anw bɛna sɔn ka dancɛw ninnu datugu ani ka mɔgɔw to yen u ka don anw ka jamana kɔnɔ. Anw bɛ fɛ mɔgɔw ka segin ka na nka anw kan ka u to yen u ka na nka u kan ka na sira jɛlen de fɛ. Donald Trump ye jamaw lasɔn a ka fanga ɲini laseliw sen fɛ ni layidu tali ye k'a bɛ tungaladenw miliyɔn caman gwɛn sɛbɛn tɛ minnu bolo. Ko dɔnnanganaw ka fɔ la o bɛna dolari wari miliyari caman tiɲɛ wa a bɛ labɛnbaw de laɲini ani ko caman wɛrɛw minnu pereperelatigɛ ma di. Nka dancɛ kow ŋana min sugantira Trump fɛ Tom Homan y'a fɔ 60 minutes jɛmukan kɔnɔ ko a bɛna fanga digi baaradaw de kan ka sagon sigidaw kan. A ka laɲini filanan bɛna kɛ sɔrɔko gɛlɛyaw ladilanli de ye. Anw ka jamanakuntigi sugantilen dangan J.D. Vance lamɛn kalafilidenw wula fɛ. J.D. Vance jamanakuntigi dangan sugandilen. Ameriki politiki tariku yɛlɛma boloba kɔfɛ anw bɛna bayɛlɛmaliba de don jamana in tariku kɔnɔ ni Donald Trump ye. Trump ye layidu ta ko Ameriki fɔlɔ de bɛna bila politiki kow bɛɛ ɲɛfɛ ni salenw dali ye kɔkan feerefɛnw kan douaniers fɛ ani salenda dabilali adamadenw lafiya baaraw kan wali dɔbɔ siraw fɛ. A ka laɲini sabanan bɛna kɛ marabagakulu labɛnli ye Donald Trump jamanakuntigi sugandilen. Ameriki ye sarati girimanba de di anw ma min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Nin saratikan in hokumu kɔnɔ a ye Elon Musk latɔmɔ Tesla ni SpaceX tigi ani Arasima Wami jamanakuntigi a ɲini sinamakɔrɔ o bilara marabagajɛkulu kolodonnikulu ɲɛma ale bɛna biro kɔnɔ baaralaw kɔlɔsi ani waribɔtaw. Sénat ni Chambre des représentants ɲɛminɛlen min don républicains fɛ o bɛna nɔgɔ bɔ siganaw la dɔɔni dɔɔni ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu tɔgɔw bɛ ka ŋunuŋunu k'olu bɛna kɛ secrétaire d'État, secrétaire à la défense ni sécurité intérieure ye fɔ ka se lamini lakanajɛkulu ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ tigi ma ni diɲɛ tɔn lasigiden ni Israel ta ani caman wɛrɛw. O ye tɔgɔ damadɔw dɔrɔn de ye mara koɲa jɔyɔrɔ ba naaniw cɛla Trump ka marakura wagati. Tile 70 ɲɔgɔn kɔnɔ jamanakuntigi sugandilen bɛna baara ta. O la a bɛna bɛɛ lajɛya a ka mara fanga kura marabagakulu koɲaw kan. Nka ko kelen kɔni jɛlen don ni mara fanga kura kɔnɔkow ni Biden ta danfara bɛna sɛbɛ bonya. Lamisa Sangare, Caroline Presutti tɔgɔw la. VOA News, West Palm Beach, Florida.